थोड़े मत समारा लगा ne n'algera ne la barma baula da fila la dron ne wene telephone ta kan sigi ko la muson la je o la muson do ko plateau de sar wa mine nyar to do la do riya ko yel ko kene ama ne n'algera e yer ma do la bela bidigin la ko do je ama o da bere sabula kuna funu jonjo fefe banga jamana ka o ba be fese ka di mo ba ne reflexion kan tanto ni mana la fia doro ne bɛ taa n bila la sabula olu nana lafiyali le kama i bɛ forfait ta i sigilen so i bɛ information bɛɛ sɔrɔ réseaux sociaux sanfɛ. ne ko ni jamana an kɔni an t'a fɔ a jamana kɔni ka ɲagami jamana mana ɲagami ni waati min kɔni na kɔni i kɔni i tɛ se ka kunnafoni foyi sɔrɔ a la ni kunnafoni tɛ sɔrɔ a la. ama n bɛ min f'i fɛ e m'a dɔn Mali kunnafoni tɛ lajɛli la. ala ela muso wa ko mu ma ko émission wa muso ka fo ko men play 10 heures gen lolo alo ma teme ka emila téléphone da essayer ta ko fe émission mi ma teme ka essayer ko fle wa nyor ka janna so lo tero de ale ma sigi asa e bi la téléphone la bo e la télé lu ma o e si sigi ya ke la téléphone bo ke la muso fle ama e yer ma do arasa e ma ta hotel so la o e ma wole la ne ka juru sira fe ke la bidigi ta ko ni buye o yer bo la sok na la bidigi la no non etaya ke filmer ke bla jenya fe mo bien na san ne fe ni téléphone ale ko na se ka ama ni da soro de ngona mo ta nyodo wa e ma fo ko non di de ke tia wul non ko de e ma wul non ki la de ra o bi la de jenya ko na ko la fo ye wala follow up lana follow e woro abeta ni e bin téléphone no wore ni sabula ni me bolo e bi se ka kuna fun jonjon be sora angone ma ko angon ti se kan ni wante ni fam mais ama e bi mo do yiri sa ka sigi kere fe mi ma nyiri la sa o ga émission do na be lundi o présentatrice e Fume Karambe ko yela suni ama ni bol la me kabakoro ibi yela fo ka kiri akoni no ka ni sonja ko na ta wo ma do fe e ke jago kelao e ke fer kelao e ke jamala barkela fa ho ba hale ke mo ke barkela ne ba fa la jago yoro ake ko do e la jago da la barada o ke yiru wa nye mo bi ke la ko ni do e wo Mali kuna ko ni TV mo wore ula emission ko yela soni ko da jen la to ni boda e ma Fune Karme wele Fune Karme nyen bebe alo ni a wore si da kama ke la émission ke la boutique ke la fond de fois Fune Karme wonna ayerna e la yorla ke e photo ta a we bla nyen fa nyen bebe lo no ko na kon tuk mo kon beta kon ko fa kon ara kon ga ma ga yoro kon a kon na bokku na politique yoro kon sa ko awane tane par yor la ha e na tane par ja kilebe ga ganna alkam ken ko ni ak la par sa ko la di tata atige ke platique wala Ama kambe soni kambe ka suda ala ka suda mo ngene ke ko ni wallahi angona te ko ni amon biam sugu ko na ko ni an ta do ko ni anga perfe ni mo bi ka pour tela kata e tele so sa fa angona to do bi ko ni ala mi kira ko ni sona ma ko ni wallahi ne ira ma ko wallahi sugu ngona ko ni ne ra ko ni ka ko ni ana yele ko na ko TV sa be fama ne bi tan ko no Musa Minde
to kali ke ni ngoni ko ko ngata